Aw ni yakuma ne ni maanaw jabaji dumanba awɔ ka cɛ kurulen k'a la kɔni jɛgɛwusu kɔni Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ Orange sanfɛ kunnafoniw 37 3 2 1 0 ani falaki. Ayi an bɛ don min na i ko bi Zarafa ni maanaw ka jɛgɛmanfɛn dumuni kɔni ayi o tɛ se ka tobi ɔn ka crevette kɔ ale de ka di sa wa timiya b'a la. Tomati ani jaba o tigɛko ɲuman walima susuko ɲuman an b'o k'an ka da la ka lɔgɔti fara a kan. Lɔgɔti tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tulu dɔɔni k'a la i bɛ tuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛna an ka da yiran sisan fo an ka tomati ni jaba fo a kolo ka fa kosɛbɛ. Miniti damadɔ an ka danni ni jaba a kolo falen tɛ an ka jɛgɛ wusu kolen jɛlen pasi awɔ an b'a ko k'a jɛ kosɛbɛ koyi. An b'a kɔnɔna fara k'a cogo cogo ji la sabula tumu yɛrɛ bɛ to ka k'a kɔnɔna na koyi awɔ. O tɛmɛnen an b'a ji don sunbalamugu ni jaba yirannen mugu an b'o k'a la i b'o ko ninnu kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma ɔn ka crevette aa timiya bɛ nin na ne ni maanaw wa a k'a dɔn k'a fɔ k'a kɔgɔko jateminɛnen don awɔ ale ni tɔw tɛ kelen ye kosɛbɛ u kɛlen don k'a timiya ka tila tuguni k'a kɔgɔko jateminɛ fana a ye galo bɔnda sa a bɛ sɔrɔ sugu bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔna na o baara ɲɛnen nakɔnafɛn fɛn o fɛn min b'an bolo an b'o bɛɛ k'an ka da la Karɔti bɛ ne ta in na kusa b'a la gɔyɔ n'o b'i bolo i b'o k'a la forondobani o bɛ k'a la supɔmu o kɔni kɛrɛbɛ tɛ sa an bɛ barama bugu an ka da da la k'a to yen a ka tobi f'a ji ka jigin kosɛbɛ n'a ji jiginna min kɛ an bɛ sɔrɔ ka na marinade binkɛnɛ k'a la ka sɔrɔ ka épice mandi k'a la ni poivre mugu dɔrɔn de b'i bolo i b'a da poivre mugu in ma koyi o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na gan an b'o susu gan kɛnɛ kɔni o susu ko ɲuman an b'o k'an ka da la n'a sɔrɔla ko ganmugu de b'i bolo baasi tɛ nka a gan kɛnɛnama in de kun ka di ne ye bi An kɛlen a la an bɛ barama jigin an ka da da la k'a to yen nɔ sa f'a tulu ka bɔ aa nin de ka di sa ne ni maanaw nin de ka di sa kiniden kɛrɛ la nin de ka di sa aw bisimila.